Alamisa Novembre kalo tile 27 sanba 2025 DMS TV channel muso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a cariliya ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen Novembre kalo tile 25 sanba 2025 min yɛrɛ kɔni ye Yusuf Bacile ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Arachibati yɛrɛ de kɔni ne ni maa kofɔlen kun ye activiste ba dɔ ye an ka Mali jamana kɔnɔ na n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale yɛrɛ kɔni datugun bɛ kaso la a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ale taara an ka Bamako cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni ka chambre d'accusation maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa u ka se ka kiiri yɛrɛ kɔni tigɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni na a ka ko kɛta tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko cour d'appel maaw kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko décembre kalo tile 16 nata in na sanba 2025 ko min yɛrɛ kɔni Arachibati ka condamnation yɛrɛ kɔni walima n'a sɔrɔ a bɛ labila yɛrɛ kɔni ko kɔni bɛ u ka jaabi de ɲini donc ko fɔlen in na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw ye u ka ɲɔgɔn ye kɛ tarata don Novembre kalo tile 25 sanba 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara an ka Mali premier ministre de fɛ ni o ye Général Abdoulaye Maïga a yirala k'a fɔ k'an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni u ka nin ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u tun bɛ ka kuma ko min yɛrɛ kɔni kan kosɛbɛ o de ye an ka jamana tajimafɛ ko lahalaya min wagati min na i n'a fɔ ko bi ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sababuya la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Loloni localité ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Sikaso région kɔnɔna na ko o sigibaa maa minnu yɛrɛ kɔni k'u bolila ka bɔ u ka localité la k'a dabɔ lakanabaliya ale ni banbaci wale maaw ka menace yɛrɛ kɔni cɛlili la u sigiyɔrɔ la kosɛbɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Loloni sigibaaw yɛrɛ kɔni bɛ ka segin ka na kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɔra source yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la min kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Loloni localité la maa minnu yɛrɛ kɔni kun bolila k'a caman yɛrɛ kɔni seginna ka ban Burkina Faso jamana kɔnɔna na banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni ka kadiriba kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ Ousmane Diko ni nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun minɛna Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa kofɔlen yɛrɛ kɔni nimisara ni ka bɔ a ka wale jugu in na ale kɔni bɛ bɔ ni ka wulimadagɛ ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa banbaci wale baara la Burkina Faso jamana kɔnɔna ni maa kofɔlen bɛ wulimadagɛ ni ka ɲɛsin u ma k'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni min faamu o de ye ko jadi yɛrɛ kɔni tɛ kɛ ni juguya ale ni fagali ye jamana kɔnɔna na Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye plan dɔ bɔ plan min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka dankari Rusi ale ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna o plan kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔli kɔfɛ maa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Donald Trump ye k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka Rusi favoriser Ukraine yɛrɛ kɔni kan o ko hukumu de la tɛnɛndon Novembre kalo tile 24 sanba 2025 Maison Blanche maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin o kuma in yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Arabadon Novembre kalo tile 26 sanba 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major bɛ laseli kɛ ko tarata don Novembre kalo tile 25 sanba 2025 ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye sebaaya sɔrɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka frappe aérien dɔw yɛrɛ kɔni kɔfɛ frappe aérien minnu yɛrɛ kɔni sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw kunna k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la ko min an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni olu ye frappe kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin carburant dogoyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko nin carburant dogoyɔrɔ in yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw de ta ye a yirala k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka nin carburant marayɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun bɛ Sofara Nord fanfɛla de la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région de kɔnɔna na ko frappe min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka nin carburant marayɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don maa ninnu kunna min fɛnɛ u ka binkani wale capacité yɛrɛ kɔni a bɛ camanba yɛrɛ de kɔni bɔ u la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn o tɛ u bolo bilen k'a fɔ ko bɛ t'u ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin finitigiw walima population yɛrɛ kɔni ma ko o wagati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na min an ka Mali fintigilakaw olu ka opération yɛrɛ kɔni cari ni ka taa n'a ye fo jamana nord est yan fanfɛla la ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw ye k'u dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen Tidemene est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ale ni k'u dagasigiyɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ yen Menaka nord yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ye o jaabiw yɛrɛ kɔni d'u ma min an ka Mali fintigilakaw ma ko
bila da kelen dɔrɔn o ye vecteur aérien yɛrɛ kɔni wuli joona ni ka taa farapu kɛ ka ɲɛsin banbaci wale ma ninnu dagasigiyɔrɔ ninnu ma nin ye région kofɔlen in kɔnɔna na ko tiɲɛni min yɛrɛ kɔni donna banbaci wale ma o dagasigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna o bɛ kɛ sababu ye ni ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ banbaci wale maaw fanga la ni fɛnɛ ye banbaci wale maaw ka plan bɔli ye k'a fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw walima finitigiw ma nin zone kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna k'a bɛ caman bɔ o yɛrɛ kɔnɔna n bɛ wagati min na i n'a fɔ bi min ye état major général des armées communiqué in yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ale ni an ka Mali fintigilakaw k'u cɛsirilen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa an ka Mali fintigilakaw filɛ ne ka nin opération ba min yɛrɛ kɔni kɛ opération b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw k'u kɛmɛ ni ka layidu ta jamana kɔnɔdenw ni o de ye k'u bɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni la ka na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u bɛ ka o layidu yɛrɛ kɔni tɛmɛ wa layidu in fɛnɛ bɛ ka bɔ a sira yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kunna sanga ani wagati ka d'a kan kuma bɛɛ an b'a ye k'a fɔ opération yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka fintigilakaw fɛ opération bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sibaya bɛɛ ni wagati yɛrɛ kɔni an bɛ wulemada kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan u ka minɛnw yɛrɛ kɔni bila ka na fara jamana kɔnɔdenw kan walasa an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka jamana yɛrɛ kɔni jɔ min yɛrɛ kɔni ye maramafɛn tali i ka jamana yɛrɛ kɔni kama nafa foyi yɛrɛ kɔni t'o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tarata don novembre kalo tile 25 san 2025 Yusuf Bacili ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Arachibati yɛrɛ de kɔnɔ ni ma ko fɔlen ye activiste ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale yɛrɛ kɔni bɛ kaso la a yɛlɛ k'a fɔ ko nin don ko fɔlen na min Arachibati yɛrɛ kɔni ale kun bɛ an ka Bamako cour d'appel ma yɛrɛ kɔni ka chambre d'accusation ma yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa accusé don ko min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka se ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin u ma cour d'appel ma yɛrɛ kɔni yɔrɔ la a yɛlɛ k'a fɔ ko nin y'a san 2 ani dɔɔni yɛrɛ de kɔni min Arachibati ale kɔni datugu bɛ kaso la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa san 2 ani dɔɔni kaso yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ tarata don novembre kalo tile 25 san 2025 ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni taara cour d'appel ma ɲɛma min Arachibati a yiralen don k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ka nin kiiritigɛ ko in kɔnɔna na k'a lafasalen kun don kosɛbɛ avocat baw yɛrɛ de kɔni fɛ ni o dɔw yɛrɛ kɔni na maître Kasum Tapo bɛ a la wa ni procès ko yɛrɛ kɔnɔna na accusation mun yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Arachibati yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko procès in kɔnɔna na a ye jaabi kɛ ni ka ɲɛsin o accusation bɛɛ lajɛlen ma ni o accusation yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ k'a bɛ ka bisiya k'a fɔ ko nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni association des malfaiteurs kɛ ale ni o n'a ɲɔgɔnna charge wɛrɛw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Yusuf Bacili ni ale Arachibati yɛrɛ kɔni ni accusation ba ninnu yɛrɛ de kɔni kɛlen don ni ka ɲɛsin ale ma ni procès in kɔnɔna na ko ni procès in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Arachibati ka dossier ko yɛrɛ kɔni u ye a analyser kosɛbɛ débat sen fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ ni k'i sigi ka Arachibati yɛrɛ kɔni ka nin critique verdict kɔnɔ ni audience yɛrɛ kɔni sen fɛ cour d'appel maaw kɔni ye laseli kɛ k'u ka délibéré yɛrɛ kɔni k'u bɛna o kɛ don wɛrɛ yɛrɛ kɔni ko décembre kalo tile 16 nata in na san 2025 min Arachibati yɛrɛ kɔni ale bɛna na a ka critique yɛrɛ kɔni dɔn n'o y'a sɔrɔ a bɛ datugu kaso la walima n'o y'a sɔrɔ ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni bɛ labila an ka cour d'appel ma yɛrɛ kɔni fɛ ko fo décembre kalo tile 16 nata in na san 2025 a bɛna na o ko ninnu yɛrɛ kɔni dɔn procès yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye parquet général yɛrɛ kɔni k'ale ko dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min ye bɛɛ dabaliya ba ka d'a kan min ye parquet général ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama olu ka baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka laɲini kɛ kiiritigɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka accusés yɛrɛ kɔni condamné nka min yɛrɛ kɔni ye parquet général ye ko Arachibati yɛrɛ kɔni ka nin procès in sen fɛ a ma Arachibati datuguli yɛrɛ kɔni laɲini kɛ kiiritigilamaw fɛ nka parquet kɔni ye laɲini kelen min yɛrɛ kɔni kɛ o de ye ko kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka sariya boli Arachibati yɛrɛ kɔni kan ni procès ko in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni segin bɛ ne ka décembre kalo tile 16 nata in na de kɔnɔ san 2025 ka d'a kan don kofɔlen yɛrɛ de kɔnɔ min ye cour d'appel kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu bɛna na u ka décision yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Arachibati yɛrɛ kɔni ma ni procès ko in hukumu na tarata don novembre kalo tile 25 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw ye u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara an ka premier ministre de fɛ ni o ye général Abdoulaye Mayiga ye ko comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni u ka nin ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kumana fɛnba minnu yɛrɛ kɔni kan o ye jamana ka tajimafɛn donni ko lahalaya hali ni jamana yɛrɛ kɔni ka suma ko de an bɛ wagati min na i n'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni
kɔnɔna ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni ko ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni donna la o ko yɛrɛ kɔni u bɛ foliba kɛ o y'a yira k'a fɔ ko jamana ka tajimafɛn ko fusayali min yɛrɛ kɔni kɛra k'o da yɛrɛ kɔni bɔra novembre kalo tile 21 tɛmɛnen san 2025 bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna feere ni sanuko minisiri yɛrɛ kɔni ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yiralen k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni camion citerne ye ko n'u yɛrɛ kɔnɔna na u mɛnnenba yɛrɛ kɔni don ani mɔgɔw ka kuru kɔnɔna na dédouanement baaraw yɛrɛ kɔnɔna na k'o kana tɛmɛ tile kelen yɛrɛ kɔni kan ko ni bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna feere ni sanuko minisiri ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko bɛnkan yɛrɛ de kɔni bɛ ka nɔbɔ o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni jamana ka tajimafɛn ko lahalaya ka ɲi kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi citerne yɛrɛ kɔni dédouanement yɛrɛ kɔni bilalen tile kelen dɔrɔn yɛrɛ kɔni o kɛra sababu ye ni aranba minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka minɛ station na k'o dabɔ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni na ka dankari o aranba in na ni ye premier ministre ni o ye général Abdoulaye Maïga ale ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ gouvernement membre bɛɛ lajɛlen fo a bɛ an ka opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan ko kabini bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛna opérateur pétrolier ni an ka feere ni sanuko minisiri yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'u ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni labaarali daminɛ teliya yɛrɛ kɔni na k'o labaarali yɛrɛ kɔni kɛra nimisi wasaba ye ka d'a kan o kɛra sababu ye ni dankari la aranba in yɛrɛ kɔni na station dɔw la o yɛrɛ de kɔni na premier ministre ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin gouvernement membre ni opérateur pétrolier u bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ka kuma bɛ taa se fan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka fraude yɛrɛ kɔni kɛ tajimafɛnko gɛlɛya ye wagati la ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka tajimafɛn caman ta ni k'a mara u bolo ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni détourner comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na u da taara se o ko yɛrɛ kɔni ma o y'a yira k'a fɔ ko ni wale nin yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka tajimafɛnko crise yɛrɛ kɔni tɔ juguya premier ministre kɔni ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wale jugu nin yɛrɛ kɔni kɛ k'alisa u bɛ ka continuer o ka baara nin yɛrɛ kɔni fɛ o de la général Abdoulaye Maïga a bɛ laɲini kɛ service nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sen bɛ don tajimafɛnko baaraw la an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ni u tɛgɛ dara maa o maa yɛrɛ kɔni kan ko u ka baara yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛn tajimafɛn détourneli walima a marali yɛrɛ de kɔnɔna ka so k'a fɔ k'a b'a feere sɔngɔba yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni service man u kana na hinɛ ko don a ko la u ka sariya yɛrɛ kɔni bolo o maa nin yɛrɛ kɔni kan ni gɛlɛya ye ka d'a kan ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wale jugu in kɛ o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni an bɔlen nin crise yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka o ko yɛrɛ kɔni lasumaya kosɛbɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ comité interministériel de gestion des crises ma u da taara se an ka jamana région dɔw yɛrɛ kɔni ma n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi région nin yɛrɛ kɔni ka tajimafɛnko yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula min yɛrɛ kɔni ye nin région dɔw yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ bilen u da selen o kuma yɛrɛ kɔni ma an ka comité man yɛrɛ kɔni u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ale ni escorte ko dɔw yɛrɛ kɔni kuma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la u bɛ se ka min yɛrɛ kɔni bila sen kan walasa o région nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka se ka u ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sɔrɔ teliya la walasa an bɛ taabolo min ka tajimafɛnko lahalaya la ni o yɛrɛ de kɔni ko camanba yɛrɛ de kɔni bɔra araw na station na ka se ka continuer o taabolo kelen yɛrɛ kɔni kan an ka comité maaw yɛrɛ kɔni objectif kuraw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye nata in na ni o bɛna kɛ tarata nata in na ko bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka kuma o objectif nin yɛrɛ kɔni kan walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛnko gɛlɛya ye dankari o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka gouvernement opérateur pétrolier camion citerne chauffeur ale ni an ka Mali fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan kabini tɛnɛndon novembre kalo tile 24 san 2025 min ye tajimafɛnko yɛrɛ kɔni ye Bamako kɔnɔna na ɲɛtɔgɔba yɛrɛ de kɔni donna o ko in na o yɛrɛ de kɔni an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin nin ma ka d'a kan u ka cɛsiralen don ka bolo di ɲɔgɔn ma o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni jamana kɔnɔdenw bɛ ka continuer ni ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sɔrɔ sanga ani wagati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Luluni localité la ni nin yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna na ko kow yɛrɛ kɔni ka fusa kosɛbɛ soso localiw ka kɔrɔfɔ la ko Luluni localité yɛrɛ kɔnɔna na denbaya minnu yɛrɛ kɔni kun bolila k'o dabɔ banbaci walima u ka menace fanga bonyali yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko denbaya caman yɛrɛ kɔni bɛ ka segin ni ka na Luluni localité la tuguni maa caman kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i y'a ye Luluni localité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka segin ni ka na u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ u kun bolila ni ka bɔ yen k'o dabɔ banbaci walima u ka menace yɛrɛ kɔnɔna na k'o dabɔra an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw de la ka d'a kan wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min y'an ka Mali fintigilakaw u taara nin localité kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni ka opération baw yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ wa Luluni sigibaa maaw yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw fo ka opération ninnu na kosɛbɛ kalo caman sera ni a sigana yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Luluni sigibaa ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ ka yɛlɛma caman yɛrɛ de kɔni u sigiyɔrɔw la Luluni sigibaa dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara Luluni localité la ni ka nin yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔni bila
bila u ka mara kɔnɔna na ko kabini o wagati ko min yɛrɛ kɔni basigi ye ko seginna ni ka na Luluni localité la k'a ka di Luluni sigibaa caman yɛrɛ kɔni minnu bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka d'u ye ne ka segin ka na u sigiyɔrɔ la tuguni ko nka a wari yɛrɛ kɔni tɛ u bolo fɔlɔ k'a fɔ k'u bɛ segin ka na Luluni localité la Luluni sigibaa wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ témoignage kɛ a b'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni donna Luluni localité lakanako la ale y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛn'u yɛrɛ kɔni na maa caman k'u bolila ka bɔ Luluni ni a kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ kɔni na ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko basigi yɛrɛ kɔni seginna olu ka localité la ko wa bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ n'i ka baara ye Luluni kɔnɔna na o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko dalilu min yɛrɛ kɔni b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni basigi ye ko o nana Luluni localité yɛrɛ kɔni na ko o de ye ko wagati tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni la Luluni dɔgɔkun sugujɔ yɛrɛ kɔni kɛra baasi foyi yɛrɛ kɔni ma ye a ko la ko Luluni dɔgɔkun sugujɔ yɛrɛ kɔni kɛra baasi foyi ma maa si yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko wa i n'a fɔ fɔlɔ olu tun b'u ka sugujɔ kɛ cogo min ko nin sen sugujɔ yɛrɛ kɔni kɛra ten k'o ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko basigi yɛrɛ kɔni nana Luluni localité la surtout dɔ fana y'a yira k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ fana bɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko basigi yɛrɛ kɔni nana Luluni localité yɛrɛ kɔni na ni o de ye ko maaw yɛrɛ kɔni ka voyage dɔgɔyara kosɛbɛ Luluni voyage mobili bolila dɔ yɛrɛ y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Luluni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ billet san k'a fɔ k'u bɛna taga ne ka bɔ Luluni localité la k'u dɔgɔyara kosɛbɛ o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko fɔlɔ ni Luluni sigibaa maaw yɛrɛ kɔni tun b'u ka billet yɛrɛ kɔni san teliya la k'a yira k'a fɔ k'u peresselen don ka taga ka bɔ nin localité in na ko o population nin yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ to u sigiyɔrɔw la ko minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara olu fɛnɛ bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka segin ka na u sigiyɔrɔw fɛnɛ na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ Ala fo k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni basigi ye k'o seginna ka na olu sigiyɔrɔ la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Luluni kɔnɔna ye ko lakana bɛ yen nɔ min an ka Mali finitigilakaw sanga ani wagati olu kɔni bɛ taa nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka Luluni sigibaa maaw n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati o de la an bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma minnu k'u bolila ni ka bɔ u sigiyɔrɔ la k'u dabɔ banbaci walima ka menasi fanga bonyali ma an b'a lase u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka segin ka na u sigiyɔrɔw la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw olu b'u ka lakana yɛrɛ kɔni sabati sanga ani wagati Luluni localité fantan naani bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina Faso jamana kɔnɔna na banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni ka kadiri kɔrɔ dɔ ni ale tɔgɔ ye Ousmane Diko yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin a jɛɲɔgɔn kɔrɔw yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Ousmane Diko bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin nin maa yɛrɛ kɔni ma k'u ka kɛlɛkɛminɛnw bila u ka segin ka na u ka jɛɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni ni ka bɛn ni kelenya yɛrɛ kɔni sabati Burkina Faso jamana kɔnɔna na Ousmane Diko ale tun ye kadiriba dɔ yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la wa kari ɲɔgɔnna dɔ yɛrɛ de kɔni senfɛ min tɛmɛna ni jɛkulu in ka maaw ni Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kari ɲɔgɔnna yɛrɛ de kɔni senfɛ Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu jeune maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na o kelen yɛrɛ de kɔni senfɛ o sera ka Ousmane Diko yɛrɛ kɔni minɛ Ousmane Diko ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko kabini ale yɛrɛ kɔni minɛna Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ma wale jugu k'ale la yɛrɛ kɔni u y'ale hadamaden minɛ u ye ale dɛmɛ yɛrɛ kɔni u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ f'ale yɛrɛ kɔni nana faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye wale jugu ale ni sira yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma ko o ni jadi yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la min ye Ousmane Diko yɛrɛ kɔni ye kabini ale yɛrɛ kɔni minɛna Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ a y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ale furakɛ cogo ɲuman na u y'ale hadamadenya minɛ maa si yɛrɛ kɔni ma wale jugu kɛ ni ka ɲɛsin ale ma wari de kɔni na a bɛ a lase a jɛɲɔgɔn kɔrɔw yɛrɛ kɔni ma ko wale jugu ko o yɛrɛ kɔni tɛ jadi ye a ka kuma nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kuma ni ka ɲɛsin a jɛɲɔgɔn kɔrɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaci wale ɲɛmaaw yɛrɛ de kɔni ma a b'a laɲini u fɛ yɛrɛ kɔni k'u n'u hakili ka ɲɔgɔn ye k'u bɛ ka ni kɛlɛ jugu min yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ na ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni tiɲɛni ale ni tɔɔrɔ dɔrɔn de ye jamana yɛrɛ kɔni ma k'a b'a laɲini u fɛ u ka dankari o kɛlɛ in na a bɛ tila ka kangarida gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso sifinnakaw yɛrɛ kɔni ma ko banbaci wale jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni na n'a fɔ k'u bɛ Burkina Faso ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni recruter ni ka u don banbaci wale jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kangarida kɛ ni ka ɲɛsin maa yɛrɛ kɔni ma ko maa yɛrɛ kɔni bɛ layidu minnu yɛrɛ kɔni ta u ye k'u kana na da la a b'a yira Burkina Faso sifinnakaw la k'a fɔ ko banbaci wale yɛrɛ kɔni ka ɲɛnɛmaya tɛ kɛ foyi ye ni tɔɔrɔ dimi nimisa ale ni saya yɛrɛ kɔni kɔ o de la a b'a laɲini u fɛ ko ni maa yɛrɛ kɔni nana layidu ta u ye k'u kana na da la ka d'a ka banbaci wale
Mali vie yɛrɛ kɔni tɛ taa foyi yɛrɛ kɔni kɔ ni sɛgɛn dusukasi ale ni fagali dɔrɔn de kɔ a b'a ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan k'u hinɛna ale la u y'ale hadamadenya minɛ fɛnɛ Ousmane Diko ale kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ fɛ a ye nin seriyali min yɛrɛ kɔni kɛ o ka kɛ sababu ye ni a jɛɲɔgɔnkɔrɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka nimisa u ka ko in yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila yanni ko in kana na taa ni ka o bolo yɛrɛ kɔni da wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kabini min ye Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmɛ kabini ale kɔni ye plan min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka dankari Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na kabini Donald Trump ka maaw yɛrɛ kɔni ni plan yɛrɛ kɔni bɔ maa caman ka kumaw yɛrɛ kɔni cayara u y'a yira k'a fɔ ko Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka kumaɲɔgɔnya ko yɛrɛ kɔni na walasa ka kɛlɛban tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni Donald Trump n'a ka administration maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka Russie yɛrɛ kɔni favoriser o ko yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tɛnɛndon novembre kalo tile 24 san 2025 Maison Blanche ka porte-parole yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin o maa ninnu ma a yira k'a fɔ ka hakilina bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko Donald Trump ni a ka gouvernement maaw k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka Russie de favoriser Ukraine ka u ka kɛlɛban ko yɛrɛ kɔni na ko maa ninnu k'a dɔn k'a fɔ k'u ka o kuma yɛrɛ kɔni bɛ ka u bila fili yɛrɛ kɔni na wa u ka o kuma yɛrɛ kɔni ye yɛrɛ nɛgɛnnan de ye ko min ye ko k'a bila i hakilina la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ma ye k'olu tɛ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ka se ka tilen Russie ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la u ka négociation ko in na ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ nɛgɛ wa u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ ka tilen Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kɛlɛban ko in na Caroline Leavitt ni ale de ye Maison Blanche ma ka porte-parole ye ale ka jaabi yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kumaɲɔgɔnya o kɔni tun bɛ ka tɛmɛ Ukraine États-Unis ale ni Européens yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la o kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la o tun bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa u ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la Donald Trump ka plan ko in yɛrɛ de kɔni na plan min na kɛ sababu ye ni ka dankari Russie ni Ukraine ka kɛlɛ la Donald Trump yɛrɛ kɔni ni plan min bɔ ko plan yɛrɛ kɔni na kɛ sababu ye ni ka dankari Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na maa caman ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko plan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Russie de b'a ja ka d'a kan ko caman dajalen don Russie la ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ye ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ale ka ɲɛkumu kan ko Ukraine y'a yira k'a fɔ ko point caman yɛrɛ kɔni bɛ ni plan in kɔnɔna na o ko ninnu yɛrɛ kɔni ale tɛ se ka jɛ n'olu ye cogoya si la ni o dɔw ye ko Luhansk ale ni Donetsk ni ninnu yɛrɛ kɔni bɛ Donbass mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni di Russie ma min Ukraine ale y'a yira k'a fɔ k'a tɛ se ka jɛ ni o ko in ye k'a fɔ k'a b'a ka dugukolo ta ni ka o di Russie yɛrɛ kɔni ma o fana tɛmɛlen kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ye ko k'a fɔ k'a bɛ don OTAN yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ka ɲinɛ o ko in yɛrɛ kɔni kɔ pewu o dun yɛrɛ kɔni dun ye ko ye Ukraine y'a yira k'a fɔ k'a tɛ jɛ ni min ye ka d'a kan ni OTAN ye Ukraine bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka don o kɔnɔna na ko min fana ye a ka dugukolo dɔ ye k'a tɛ se ka jɛ olu ko ni ka olu di Russie ma Donald Trump yɛrɛ kɔni ni plan min yɛrɛ kɔni bɔ a yirala k'a fɔ ko plan yɛrɛ kɔni ma bɛn Européens yɛrɛ kɔni ma o yɛrɛ kɔni kelen u fana bɔra ni ka u fana ka plan yɛrɛ kɔni bɔ plan min yɛrɛ kɔni fana na k'u bɛ fɛ baara in yɛrɛ kɔni ka kɛ o kɛcogo de la nka kabini Européens yɛrɛ kɔni u ka o plan bɔ ni Russie jamana ɲɛmɛ ni o ye Vladimir Poutine ale y'a yira k'a fɔ ko Européens yɛrɛ kɔni bɛ ka ni plan min yɛrɛ kɔni kɛ ko ale tɛ sɔn o plan yɛrɛ kɔni ma wa ale tɛ plan in fɛ Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale ma mɛn k'olu yɛrɛ kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko min ye Européens yɛrɛ kɔni k'olu fana bɛ ka u ka plan yɛrɛ kɔni bɔ Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛban ko yɛrɛ kɔni na ko depuis olu yɛrɛ kɔni ye plan yɛrɛ kɔni ye ko fɔlɔ olu y'a dɔn k'a fɔ ko Européens yɛrɛ kɔni tɛ kɛlɛban ko yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan u ye plan min yɛrɛ kɔni bɔ togoya si la Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in ba yɛrɛ kɔni tɛna ɲɛtaga sɔrɔ o ko la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis plan min yɛrɛ kɔni bɔ Russie y'a yira k'a fɔ k'a jɛlen don ni o ye k'a sɔnna o ko in ma hali n'a sɔrɔ k'a ka gɛlɛn ale yɛrɛ kɔni ma nka min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ale y'a yira Ukraine yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'a k'i hakilina jagabɔ kɛ ni plan kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko Ukraine yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ yanni novembre kalo tile 27 nata in cɛ san 2025 a ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ma a ka hakilina yɛrɛ kɔni na ni plan ko in na nka min yɛrɛ kɔni Volodymyr Zelensky ni ale de Ukraine jamana ɲɛmɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Russie ni Ukraine ka kɛlɛban ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye ɲɛtagaba sɔrɔ o ko la ko nka ko walasa dankari kɛlɛ yɛrɛ kɔni na pepewu ko wɛrɛw yɛrɛ de kɔni kan ka kɛ min yɛrɛ kɔni ka ca ni nin bɛɛ ko ɲɛtɛ ko min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko tɛ se ka kɛ sababu ye cogoya si la ne ka dankari kɛlɛ yɛrɛ kɔni na pewu ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma